ala eta so na so mbene no be mbenente eni muso ya kati ni ala yo odi o ma dungare ta de be maramba n'a pas besoin à ma besoin dungare la ga dungare ta ga nyada la tout le monde sait qu'elle est belle elle n'a pas besoin de ça ni sigilia tanto ibe ka to har ni go ku ibe photo ta do la tanto i bolo de be mina ta do bala e de fo na nyana na manya maramba s'en fout de ça parce que lui sait qu'elle est belle ni photo tara chwa tanto o de ne dabale ba ari maramba tara umrala ni do de do tanto ngubi bolo de mina photo inte blade uba traiter de folo kai na suranya na manya do yere de bu bolo bila ko kai fa on est artiste ou nyoyon ibu ka photo ta do ba fu ko na he ka te bla uba supprimer de be do reta mo bi shi yo wala mo bi shi ko fo ne be décourager parce que ne fle iba kala man ne te complexe ni yere ni mi nyo o de tanto non ne te malo ani ndaka yo wallahi ibe mo ya be malo na ndaka en tanto wallahi bleye ma tere tuye fena bono de ite ko de kalama pour ka o be complexe do yere be tanto ko tellement ko olu nyada o te sera présenter a signalé de o ya damina de ay doge signalé mala tanto ate se foi ay o be ka live signalé de eni hayra au bi dogo tanto ki dogo tugoli sera nube toma tanto kum pirilende do tanto uti sugu nyada u korta complexi bolo tanto har nu tara jamage rola ulu mermerle no tanto u moseno de tanto ina fo furana ubu moso de jamala ina fo ko furana mama nyada chema tanto na tara jamama rola moso jekulu kornana abi moso de tanto ina fo ko furana asera ola ibi moso mun kelengelen de la e ala yi dada chogo min kama tanto ebe maloyane ebe o bansande do iba bansando iti wasoni tanye ika mugu to tanto ni ala yolu ke nyada nyumane tanto iga asume pourquoi ba utoro de ni be kuma ni melegeni makuma de be région bere ta otazila ni yere ko ni melegeni ni harika nyuman kelen fama tanto aka nyuman te do de mais ni maramba yo ko kelen ke sanjo maramba tara ni umura tara mina c'est ça diamo umu dado ala da make umu dado maramba ka fanu de yake beja bakawe dugul fanu wala wiye barake ne sona awiyede abeke tande vai ni mo ma do yere ka do yere awiyere de kera awiyere ka mejawiye awiyere de kera awiyere ka télé réalité awuta awiye jian ay ayira jian ayira maramba la ko maramba itakara ko jaja mo be ko fe maramba ya do ko jaja ka dugul fanu ba ko fe amake maloede de pas takara ou te fossi la tanto bara ko dro ka maramba partager ou be kuma kandro maramba ba ka yiji aga umura takala tan lumbe parler en fait na ye min pladro ba partager e dugul fanu ye mone be maramba na umura takani e dugul fanu na kuma barake e akumbe ke malo daide aw kera aw yere ka meja wiye aw yere kera aw ka communication ye aw ma besoin fossi la aw ya kera nya ere a kera de maramba ko umura ta ko ni geri a beji no tena ke jian kono o de la bogo ta ro te kelen sa e ala e bogo ta ro ni bogo ta ro kelen te ni ala e jeliman jali muhammad anga o tigi to ata imbolo da daga ere do ala e ni muso nke ma jeliman dire a jeli ere de kadi buna hanamade ni jeli be circuler ere de ina fuko nga be circuler ina fuko mi limeri abi sirka abi yelende do abi yoro bedeta muni maramba jigi to la mama la zo atale maramba fede maramba jigi na escalier la tanto de fone nyaji bora aw ma korosi ne sigilen kumere ni maramba yede franchement a wulila yoro mina tanto ko mama la zo kima e ko ne de fleni ko ba kube funu de tanto asina gi sigi maramba mama la zo akata ino muja ni degere ninde ni bogotigi ninde ha eni bogotigi ninde be ka diata ka diabla sino baliala ni nyugo demsen fitini ka diable sino fala o ta wa fagule yan ni ya o be bla ko tur la tanta o be bla ko kerta o te bla ko o te ba ko sa aba uni de ga na ku ta uni ga muna o te ni nawo har ni live vous sigira tanto no ma maramba to fo tanto 100 personnes te na o live la har do ga publicité sera ke fo maramba de gata visibilité te sera sur fo maramba de gata ene jel muso to fo ya ni jel muso de cortier de pinya damina 400 personnes te ran suit mam be fenêtre la wa juguni ni
et au sera na aw te sera wa artiste ou décortiquer fa aw ka muso togo de ta tanto ka balo la ka gulala o kuma na wakati do le mene maramba fana be sira bila mene avec la wakati do la da be bo ka o do ma kuma o aw ko ne be kuma o fe a duguli fanu meta ere libéré ni clarambe be ama no jigo be mamla ne maramba to kuma ni kuma na to abafu kaya ne ato kuma abafu kaya ne tato na clara to andanga de juma de baka demani ke nga fena maramba to kuma maramba bu kaya ne doro na clara doro ato kuma no an tiamfo de tiane ba fungo ngo tia ara taftafu nunca dinera tia parce que harama de galon tige mai no go maramba ka taftafu nunca dinera de na frappe nunca jagar o jelite malam wo mbe se frappe la migoro la ga maramba bo parce que ne be ko dum benya inde ni maramba yu gosi migoro la ate yele bo amo ko ni kadine tia de gadi ala na be frappe la migoro la kadine bo abaka kuma de fo ate mu si to fo tia wono mais na e frappe ke dro do ba nya su ga jel muso ma o beta jel muso ko mo nu te ko jenge jega tia woni maramba ga dugul fanu nena awte be olada maramba ka frappe ko na be continuer wona migoro la donc ni da parce que o de ga de enfant o te sera blada o kleni woni atese mo ga artissement atem ugulo mo ga artissement adate ko la tuni nigo ko maramba ngani sigle tuni ki yere justifier ga dabla nyeni ke ye ko bangaba fan auto fanu bolo toi tu es devenu international maintenant. Voilà, il y a des gens qui ont été fanu de bena oyoro fo parce que e mo ba de kaba. En tant que tu es devenu mogoba, il faut rester mogoba. Faut pas que tu parles encore. Laisse iga fanu be. Ega fanu be maramba tanto. E ma besoin reka kuma tunere. Manimba yo papa simbo yo awa utake dongilu ni fe unye dora banani kanjan ni fe. Voilà. Mais kuma yoro la ina fo nyeninke obeto fanu de bolo. Obeto Aisha nunde bolo ka jigi tanto kata ntawa mo nunu pedo abeto olu de bolo ani prince nunu olu de o communication ke duguli prince nunu olu de o communication ke rata ebi sembo communication be yoro iga auto iga communication mo bolo ete o fore I dimina chogo iga auto e kana fo ira maramba kana fo ire nyeninke bebado salu unja selu sali chaman bade fa bamako kono kana Europe kono ka fa iye minke jian kono bere yae on de banda do la on fana de biga olu de ko mais maramba iga na on ka bara gede ibi yere ga bara mi goro de mais de ko tigeli yoro la koni o to on bolo suna ni te be wala de on de be o de wortiye iye ni ke fanu de be o fo parce que ni e a fotoro ibe valeur di doma e mana fotoro ba fuko kele akande do nyango ya kandido hashiri ya kandido tando bo ba fu tando ke e fo dobe o tadro ka ke bezi e yoro ni gele parce que ba kalama marama ni gera dawlati e tando ni be kuma do bo idawno tando iba jate minade tando sinon iba na fala se iju do ba tono do munde o fana tiare parce que dawlati ni ba do ni kuma na I kuma ga meta barga be kuma na contrôle ta langage avant que tu parles ni kuma na do ba nya shaire ma do ba tono soro Suno beba do mo chaman bineno ni erina de. Ni erina jeli chaman bineno de. Maramba gele do ka bela bi. Wallahi maramba mo chaman na bi de. Bo anta kala mare bo maramba ko de do. Peut-être avec dae le ba ou ba te dae le go da go ni tunendo folo. Ni nere de futezi be maramba la de maramba ni sigi e futezi minge wo don aw mula korojo
Sidiki yɛrɛ bɛ se baiser la fa b'a fɔ a ma kuma awɔ fa b'a fɔ ko awɔ maamu fa su awɔ n'o ko kɔrɔkɛ ni dɔgɔnin Sidiki ni Maramba ninnu fila la i t'a dɔn ko ninnu fila denmisɛnninw fosi b'a di ninnu ye denmisɛnninw ko denmisɛnninw ka denmisɛnninw na joie dɔrɔn Sidiki filɛ a ŋaniya ka ɲi trop denmisɛnninw mana kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ ŋaniya ɲuman de don maamu fana c'est pareil parce que denmisɛnninw e m'a ye u ka faniw bɛ yen denmisɛnninw Sidiki filɛ kɛ denmisigi filɛ kɛ e b'a cɛkɔrɔba firiselen ninnu ye denmisigi faniya la a n'a musokɔrɔba firiselen ninnu a bɛɛ tɛ npogotigi ɲuman dɛ Europe Faransi kɔni Sidiki Jabate Faransi muso bɛɛ de bɛ Sidiki fɛ Faransi jeune ninnu bɛɛ de bɛ Sidiki fɛ i bɛ su de dɔn n'i bɛ mobili bola n'i donna fɛn kɔnɔ Iberi kɔnɔ i donna fɛn kɔnɔna na mobili circulation na Sidiki de ka son bɛ jouer a bɛɛ kɔnɔna ta tu connais Sidiki Jabate surtout n'i ko k'i ye malien ye dɔrɔn b'a dama jarabi nene bɛ nin a bɛ ne dusukun yɛrɛ o de ka di yan jeunes bɛɛ ne yɛrɛ bɛ dɔ anw ka chef de dɔ ta to Sidiki ko fa de bɛ o la ninnu bɛ se ka Sidiki ka dɔnkili bɛɛ de da ne da falen de tora Sidiki fɛlen dɔ dɛ Europe kɔni kɔnɔna na kɔni mɔgɔ t'i sanfɛ n tɛ yɔrɔ wɛrɛ dɔn sanni ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ i tɛ k'i faso fɛ fɔlɔ i faso tɛ k'i fɛ fɔlɔ n ko Sidiki faso de kɛra a fɛ fɔlɔ et après diɲɛ kɔfɛla mɔgɔw kɛra jamana o jamana a bɛɛ bɛ Sidiki fɛ mais ni e fɛlen don jamana kɔfɛ e fɛlen t'i faso kɔnɔ o ni fu bɛɛ tɛ kelen n ko fadenya ye molibaliya de sinon min ye min ye o donnen de dɔn mɔgɔ de bɛ se k'i ko da Sidiki ko kan bɛ dɔnkili d'u ma n da la bi Bamakɔ kɔnɔ a ka génération na a kɔrɔbɔ kɛ n'i y'a kɔrɔbɔ i bɛ malo hinɛ dɔnkili da la o dɔw mana dɔnkili da tantɔ i n'a fɔ ko bɔɲangi kun ci ne yɛrɛ mana dɔw ye tantɔ ala Sidiki Jabate k'i mɔgɔw k'i compare Sidiki la Mali icon ala i kana kɔrɔbɔ lahala wala kuwata Sidiki filɛ jaabi filɛ yɔrɔ rappeurs bɛ mais ninnu ye artistes de ye ta maa ninnu to ye ninnu to ye Bamakɔ kɔnɔ ka sama-samali bɔ i ni ninnu cɛ dɔnkilida la n'u m'i malo faden kɛnɛ kɛ i k'a fɔ ma tu yɔrɔ tɔ ninnu ye rappeurs de ne kan bɛ dɔnkilidalaw de ma jaabi filɛ jaabi ye dɔnkili da indien kan na maa min subaga n ko jaabi ye dɔnkilidala subaga dɛ a bɛ dɔnkili da kan bɛɛ k'i sigi don dɔ la ka indien fana ka dɔnkili n t'a dɔn a ye indien kan mɛn yɔrɔ yɔrɔ depuis ne y'o ye don min na ne fana farala o la dɔnkilida filɛ tantɔ i b'a k'a dɔn jɔn de bɛ Mohamed Jaabi ka faniw sigilen tantɔ k'u bɛ banna na Mohamed Jaabi tɔgɔ la u bɛ fani na u bɛ mɔgɔ faga la mais Mohamed Jaabi tɛ ka avancer yan i bɛ Sidiki fani jumɛn de sigilen ta mais n'i sera Sidiki ma dɔrɔn u bɛɛ bɛ bɔ ka na sinon u bɛ TikTok sanfɛ o an bɛ Umu Bala yɛrɛ de don sinon a caman ba de bɛ wo kɔnɔ ye mais n'i sera Sidiki ma dɔrɔn i m'a ye u bɛɛ bɛ bɔ ka réseau ta otage la faniya bɛ kɛ tan de aw bɛ olu de ladege aw ka bɔ kow kɔnɔ de pewu sama-samaliba yɛrɛ de nafa t'a la tuguni o sama-samaliba nafa t'a la aw ka jelimuso bɛ se yɛrɛ a bɛ se yɛrɛ e n'a kun tɛ se a b'a disi gosi yan ko ne bɛ se yɛrɛ hakili artiste bɛɛ de bɛ se k'aw fa ni e tɛ se i bɛ farinya n'i yɛrɛ bɔra ka kuma k'i sigi ko ne bɛ se yɛrɛ wallahi bila diɲɛ bɛ k'aru tugu i kan parce que e tɛ se e b'a fɔ k'e bɛ se n'i bɛ se ko dɔ kɛ min b'a jira k'i bɛ se dɔnkilida de don Safi Jabate m'a ka seguba ni mo san a yɛrɛ de m'a yɛrɛ lancer e n'a kun ma diya mɔgɔw bɛ k'a fɛ yan bɛɛ kɔni b'a dɔn Safi ninnu don olu bɛ dɔnkilida la maa de b'o hakɛ dɔn wa maa tɛ olu ladi tuguni olu kɔgɔra a kɔnɔ ka ban ladili bɛ Safi Jabate ma tuguni i b'a ladi mun na bi ka olu bila ari kɔnɔna na olu de bɛ mɔgɔw ladi ka denmisɛnninw ladi i y'a faamuya o de la ne tɛ temps caman ta wari faniw kan parce que olu filɛ tantɔ olu i b'a kalama maa jugu ninnu de bɛ ɲɔgɔn kinyɔrɔ dɔn olu bɛ maa jugu ninnu dɔ bɛ réseau social kan dɛ Safi faniw bɛ olu kinyɔrɔ dɔn o fana bɛ Safi faniw kinyɔrɔ dɔn maa fila de dɔ tantɔ bɛ ɲɔgɔn dɔn o tɛ min na ne tɛ n yɛrɛ bila conseil di la Safi ka faniw la ta parce que jugu ninnu de don u bɛ ɲɔgɔn kinyɔrɔ dɔn e m'a ye olu tɛ sɔrɔ wa ayi olu to ka jelimuso partage ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ Safi ka bezi Safi tɛ tɔgɔ di mɔgɔ ma tuguni dɛ a ko bɛɛ k'i débrouiller yɛrɛ ni Safi bɔra dɔrɔn a mana fɛn kɛ dɔrɔn u bɛ taa o partage dɔrɔn u bɛ continuer ko wɛrɛ la o de don
mais comme maramba fanu de woli weshu de ou ni dalen do aw de kata parce que baro tanto aw e demsenu de tanto aw diminga teli aw be moné tanto do aw be wuli do ka yoro bege shoni ma kawti se ko mamu kadi mam mana jaye chocho abe maramba yere bo abe maramba yere bo o maramba te ka supporter muna e fani to ta supporter ko kanu e mun kanu suwe ki ga artiste do problème ko na ko kanu o te kanu ye tugune to de ga dia ni jamu sino ni maramba ko ni mi ye fane aya télécharger kata ni mi ye bane na wana mo shi jabi aw wana uda do mo shi dala film bana oro ni ete ka woro nyini mano wala ko bana de pew aw be se nyanyu manu ala ye ko be kawye aw challenge ke aw ka kontu famara ba photo na fembela aw ka partage ke ka challenge du mange tiktok ko mo de be se challenge la katema aw be se karkala aw ko kis aw check se nu maga ya lende do tada abede nyumana be nyanyu mani nya jugu den kele ngoni ne dona tiktok kata do ni maraba challenge bla ne be to akona da ka zappe depuis be do akona ta do 040 ate ni yere ba do ta do ki nya jugu ni ta do yere be malo ka challenge ke parce que mo so nyon cheman chela to abe parle go nyuman ta ta be wesh ta do ngonu no no challenge ga du yere ni mam ye challenge bla do avec bomu de ka ta yoro were abeta bonu nyede o be koku de gayi nu yu koshima o kayi kere o kayi o nyada o kayi o farkolo kayi tata a be demiseni ebe maramba ga demiseni nu ya yoruba fini dona tanto ya yoruba fini dona nu tanto nu yo gurugi banu nu do kana tanto direct ina fuko be ta bani yero de lata a be weshi de do auta sinapu gamba ga tu esaye awatu la sinapu gayi Diangadi sinapu fana gande maramba fanu beo a caman ba be sangaram fana sabe ne buyo ne be nu ne clara nu na de peo bi mane blaga usugo ne woni jegule ne te sane mata u nene nyaw ne ne te sane mata u nene ne kumbe wo nyini na amena ma wo de so ne wo nyini ka ma wo so mais ala de kitira la nye wo soro do mina dro nye reta akadi mo chama e kabo mais bochogo de bala de ba nyanyini de ni be do koko la iba nyanyini na soro ima de lega maramba fanen ima de lega bar ima de lega safi bar ima de lega fan parce que safi ni maramba de lega kuma do comme mo yo lu fanu banen ko no be nyona de ko klenu ngoni ko be saka ya fa femela ne ala etanto nyinga do se ula ntaranga dossier traité kala ngo sigene dafila ga ni muso imbana nfura nafa wa ayine madele ga kere safi ko nte dongele mabuluga nte so ere de ma so ale tama ere de non parce que safi e kodo de safi de kuyanga video mani e folo ne ma nyina de safi de kuyanga migoro tigi e folo safi de kumbanga ke di kamone ba auna barika ya wallahi bilani e tora ko ala ko e kalonde billahi tala beninda har na kiran sa ko ni ala ma safi de a dem petini mimbe wallahi ni laji ma ke fe ko ala ko e galonde fona so safi ma nyuma kere ka temina wallahi a begera nya wa galende nyana safi de kumbe migoro ta ka mone bo mo wala dongni dala ka mone bo mo wala ka ambla panga prutila ema safi tanto abc na ile vu sigi tanto aga Dubai taga do kera fo e arabu ya fo tanto ko ni be jama ado be damani haramaden damani e majugu mai e mo la goshi mai mo trotia mai e ala kala bango ni mandi bema safi kanar joro e mai laba ala illa bango ni mandi makito i agi à son âge ni mo mi safi o ba fo safi korlen tera ne alu de be ga fana ni demsende goy wallahi bilani demsende e alla aya la de doro ko ale dewnye doro ka sura bawde o luye mo chama yere ba fone ma ko vieux père comme mon grand frère mon père ka suru ben soro dena mais to tigi do ati bala mo chama safi ba fo mo chama makale de mo so be ya bawde a bawde ya be ou beba sur dena wallahi dem sendero e mami de ta den folo ya ou be mami de ta e mami te dem sende mami te miner de ya mami bora miner ya la donjume e mami den folo e mami jomba fuko korola muso ba tile de la goy muso ba tile de la e mami manage mo mi den folo yo
dɔw bɛ taa to u b'a fɔ tato n ko dɔw si mana fa aw ɲɛna tantɔ aw ni boli de bɛ taa ni maa kɔrɔla n k'a bɛ don a ɲada de la dɔw ɲada sama-samalen de don tantɔ n'u ma taa maquillage kɛ tantɔ u ma taa filtre kɛ tantɔ filtre ko in yɛrɛ de bɛ ka ne tɔɔrɔ diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna na jeliw bolo aw ye mɔgɔw tɔɔrɔ ni filtre ko la aw tɛ a assumer dɔɔni k'aw ɲadaw yɛrɛ yira dɔɔni an k'aw ɲadaw wɛrɛw ye o de la tantɔ n'i y'u dɔw ye dugu kɔnɔ bi k'u dɔw ye aéroport la tantɔ i ja de bɛ tigɛ parce que n ko n'i ye dɔw ye u bɛ ka taa buru san dɛ ne bɛ dɔw ye dɛ k'a ye artiste dɔ de ye k'a bɛ ka taa buru san dɛ k'ale girinna de tan k'ale bolila de ko nin ye mun ye ko e yɛrɛ de ye nin ye k'ale de dɔn kɛ ko komi ko n'aw y'an ye telefɔni kɔfɛ ko ni kɛnɛmala tɛ kɛlɛ k'a y'ale jaabi tan de i sɔnna ka nin réponse di mɔgɔ ma k'a sɔrɔ n'i ye ninnu dɔw yɛrɛ i n'a fɔ ko jinadenninw de don i n'a fɔ ko ninnu ye miss wɛrɛ tɛ mun de ye tantɔ n'i y'u ye ɲana wallahi bila boli b'i faga filtre kɛlen don ka dɔw mago ɲa jamana in kɔnɔ dɛ ni filtre bɔra tiktok ka dɔn dɛ jeliw dɔw bɛ mikoro bila ani maquillage i bɛ maquillage ɲini ɲada kɔrɔla tantɔ maquillage t'i minɛ a b'i bila dɛ maso coiffure i m'a fɔ k'i ɲɔgɔn maquillage kɛla tɛ bamakɔ kɔnɔ mais ni ɲadaw dɔw kɔrɔla tantɔ n'i ma kirilan kɛ olu la i tɛ se ka olu maquillage dɛ n balimamuso maso coiffure yɛrɛ den ɲuman de don a kunsigi ka ja a cɛ ka ɲi e m'a ye o don a y'a ɲada yira a b'a dɔn k'a cɛ ka ɲi dɛ sinon n'a kun ye muso de ye tantɔ n'a kun ɲada man ɲi a kun b'i dogo telefɔni kɔfɛ de ka kuma mais ne y'a ye dɔrɔn a y'i sigi tan dɔrɔn ne ko nin b'a dɔn k'ale ɲada de ka ɲi walayi ni ɲada jugunin de kun na a kun tɛ ku a la e ma a tɛ se ka n'i y'a capture kɛ cogo o cogo a tɛ se ka cɛ juguya e ma ne b'u bolo don o don mais n ɲada in dɛ u b'a modifier cogo o cogo ayi ça va pas a tɛ sɔn yɛrɛ dɛ maa cɛ jugu n'i y'a modifier dɔrɔn a bɛ cɛ juguya ka taa dɛ mais maa cɛ ɲuman i mana modifier cogo o cogo yɔrɔnin dɔ bɛ yen a ka cɛ ɲani bɛɛ dɛ o ye tiɲɛ de o de la maranba fana ye concentré maranba kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma safifaniw kɔni kuma tɛ olu de olu kɔni ça va a ma se yɛrɛ ka kuma fɔ olu yɛrɛ a ma se yɛrɛ yɛrɛ de dɛ zéro faute mais maranba faniw tantɔ aw ta ye 99% sɔrɔ dɛ mais 1% bɛ k'aw manqué o ye mun ye tan o ye mun ye il faut que ni dɔ kumana dɔ fɛ o ka o lamɛn mɔgɔ si kana arrogance kɛ aw kana arrogant kɛ a la aw bɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛɛ bɛ mɔgɔ kelen de nɔfɛ parce que e b'i kelen de la ye k'a sɔrɔ mɔgɔ 100 bɛ kasi la duguma i nɔfɛ il faut k'i ka minnu fana bɛ dugumala dɛ il faut k'aw fana ka olu jate minɛ de ta n'i ye ko dɔ kɛ dɔrɔn i bɛ bɛɛ de tɔɔrɔ ka n'i kelen na ye sa ni ko digir'i kelen na i bɛ jama de la ye e tɛ se ka mɔgɔ 1000 kasi nɔfɛ ta c'est pas bon aw bɛ o yɔrɔnin de o virgulinin dɛ f'aw k'o yɔrɔnin de corriger i b'i miiri dɔrɔn i b'i sigi dɔrɔn est-ce que ni ne ye nin kɛ sisan est-ce que ne tɛna duguli faniw dusu kasi a bɛ diya dɔ ye a tɛ diya wɛrɛ en fait que maa mɔgɔ k'an ka nin dabila n dusu tiyalen don kɔnɔ bi dɛ i bɛ wele wele i bɛ arama wele i bɛ ayisa wele i bɛ prince duguli wele i bɛ o ka ca ani suspect ninnu fɛn ninnu n terikɛ suspect yɛrɛ ale kɔni don o don ne gulonnen de b'ale bolo suspect dusu ma jigin ale sa dɛ suspect i dusu bɛ n'a jigin an bɛ tila ka live sigi a maamu ko de dɔn an bɛ tila ka maranba dɛmɛ ne ni e an bɛ diyo kɛ yan don dɔ la inshallah n'i dusu jigira don o don an bɛ diyo kɛ ɲɔgɔn fɛ yan don o don ni ala sɔnna wala dɔrɔn i bɛ olu wele i b'a fɔ karisa ne b'a fɛ ka nin kɛ dɛ n dusu tiyalen ba de dɔ yɛrɛ i b'o ka mɛ kana kɛ sa o b'i dusu fage kɔnɔ aw b'aw ka baroninw kɛ dɔrɔn a banna fɛn bɛɛ tɛ live sigi yɛrɛ live sigi filɛ tantɔ ko kɛra dɔrɔn i taara i ka live ni minɛ tantɔ a y'o dabila a y'o bɔ kow kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na bi o tile tɛmɛna civilisation de tile bɛ sa stratégies falenna sa kow falenna sisan monsieur le procureur Adama Kulubali o ye kow nɔgɔya n'a ye jelimuso min ja a n'a ka faniw ka si nɛni ni fani ni bani ni buruja ni fɛnw aw y'u to u ka dɔ kɛ o la san joli joli u b'a la tantɔ u ma se ka foyi tiɲɛ aw la pa paga u ma foyi tiɲɛ aw ye aw y'u to u ka dɔ k'a la aw kana tɔgɔ di mɔgɔ si ma tuguni an ka avance dɔrɔn a banna on avance ni o bɔra yen dimanche don à partir de entre 13h ka taa bila fo wulafɛla la maranba fani bɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw bɛ nin yɔrɔnin tigɛ k'a di yɔrɔ maramba fani bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kun bɛna kɛ jumadon de
maramba ko k'ale bolo umura la k'a tɛ sama-samali fɛ tuguni k'a banna maramba ko k'a tɛ sama-samali ni mɔgɔ ye tuguni ko defi t'a ni mɔgɔ si tɛ dugukolo in sanfɛ tuguni k'a ka mikoro de y'a ka defi ye a ka mikoro de y'a ka sama-samali ye ani mɔgɔ si ko mɔgɔ si kana mɔgɔ si ka ko décorer hali ni mɔgɔ minnu bɔra tantɔ k'a ka ko comparer u ka ko la tantɔ k'aw kana aw da don a la dɛ dimanche don bɛɛ ka bɔ n y'a lamɛn Aïcha ka fɛn kan Aïcha ka page kan dimanche ko bɛɛ ka bɔ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ maramba ka yɔrɔ maramba kanubaga bɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka taa ye maramba ka umura taga aw bɛna maramba ye k'i ye maramba jɔn de ye maamu ye maamu a don ko baw dama dama de mɔgɔ baw ni alimami baw dama dama ko baw de bɛ kɛ yen tantɔ maramba ka parcours a ka fɛn baw ko dɔ bɛ n'a kɛ a dɔn min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ a ka dimanche dɔ in ta yen n'a fɔra mɔgɔ ko Bamako tike t'a la billet t'a la fosi tɛ tantɔ i kanubaga de don tantɔ aw k'i pare k'i ko k'i marqué ka taa an fana sigilen don ka aw layɛ télé-réalité dama dama de maramba ka vie réalité dama dama de bɛ maa min ma deli ka maramba ka so ye n'i tagara a dɔn tike t'a la billet t'a la rentrée de don fufu de don tantɔ rentrée gratuite de don a dɔn aw bɛɛ bɛ taa maramba ka kɛnɛ ba in ka tantɔ u bɛna taa kuranɛ jigi la ye ni kuranɛ jigi banna ko baw dama dama de maramba yɛrɛ bɛ a bɛ kuma a dɔn a bɛ discours médiaw bɛ taa fɛn caman bɛ yan i b'a kalama ko in bɛna kɛ ko ye diɲɛ kɔnɔ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ maramba ma deli ka min ɲɔgɔn n'a kɛ a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na dɛ dimanche don ni ala sɔnna bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ maramba ka so kura in yɔrɔ 1 2 3 maramba kanubaga bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ni aw ni Bamako ka jan a ye sotɔgɔmaw ta aw ka bisiw ta aw ka fɛnw ta tantɔ aw ka na an b'aw deli yɛrɛ de n'aw tagara ye mɔgɔ si ni mɔgɔ si kana kɛlɛ bon bɛɛ kana fɔ k'i bɛ don maramba ka so kɔnɔna na a ye maramba protéger dɛ a ye so kɔnɔla in to yen aw kana fɔ tantɔ ne ye maramu kanubaga de diɲɛ aw ka fɔ n ka don so in kɔnɔ dɛ bɛɛ ka so kɔnɔla in to yen jama bɛɛ ka to kɛnɛma jama bɛɛ kana to ko ne ni maamu ka sugu ne ye maamu jatigi de ye n y'a ka fani belebeleba dɔ de n bɛ publicité k'a tɔrɔ fo n ka don so in kɔnɔna dɛ nin don in tɛ so kɔnɔ dɔn ye dɛ nin tɛ so in kɔnɔna don yɔrɔ ye dɛ parce que maa jugu bɛ jama la maa ɲuman bɛ jama la aw bɛ o don bila ni ala y'i garijɛgɛ kɛ maramba ka so kɔnɔna dɔnni na i bɛ dɔn ni maramba donna so kɔnɔ ka ban ni maramba ye ko k'o ye ka ban o kɔrɔ duguli bɛɛ de y'a ye ni maramba donna so in kɔnɔ ka ban o kɔrɔ duguli bɛɛ ka so de don duguli kelen mana don so in kɔnɔ ka ban k'a filmer ka ban o kɔrɔ duguliw y'a ye ka ban o kɔrɔ duguli bɛɛ y'a ye ka ban aw bɛ o de bila aw kunkolo la il faut qu'aw k'aw tension bɛɛ k'i tension aw bɛ kɔlɔsili k'aw b'a ka artiste protéger ka ɲa aw bɛ taa bɛɛ ka taa aw bɛɛ k'aw bolo di ɲɔgɔn ma i y'a faamuya kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ aw kana aw comparer mɔgɔ si la maramba tagara ala ɲini de la a ma taa bezi la a ma taa defi la a ma taa sama-sama la fosi t'a ni mɔgɔ si ni ɲɔgɔn cɛ an y'a bɛɛ ye ka ban an ye kow faamuya ka ban maa si de tɛna bezi sɔrɔ marambaga ni umura ko in na aw kana tɔgɔ di mɔgɔ si ma a wulila ko joli kɛra sisan depuis n'o yɔrɔ la aw t'a bila aw kunkolo ko maramba tɛ bezi ko la tuguni sinon maramba min don mɔgɔ min n'a tɛ siran a dusukolo t'a sɔsɔ n'i y'a ye tantɔ a bɛ ka ninnu bɛɛ éviter ce qui est pli dedans a t'a kɔnɔ tuguni a bɔra a kɔnɔ voilà o de gundo ni n ka kuma digira mɔgɔ min na o tigi ka yafa n ma n bɛ mɔgɔ dama dama ta aw bɛ kuma avant que an ka heure ka se demande caman ba de bɛ n tɛ se ka mɔgɔ ta parce que demande bɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ ka kuma i b'a fɔ ko je suis là n bɛ demande ci ma parce que demande caman ba de bɛ dugu ma ni mɔgɔ min bɛna kuma i b'a fɔ tantɔ dɔrɔn n bɛ demande ci ma tantɔ dɔrɔn i bɛ yɛlɛ parce que demande min bɛ dugu ma tantɔ ne yɛrɛ t'a kun ne t'a la ok d'accord kaka o kaka i kɔni ye den ɲumanin de ye tantɔ i kɔni cɛ ka ɲi ne b'i ta n'i ye nɛni kɛ an b'i lajigin sinon franchement tu es trop belle. Tu es trop belle, franchement. Merci. Salam Bonjour, Alou. Bonjour, Nyanimani, ça va? Ça va et toi? Madame So. T'as un profil flair. Anou Adouli, Anou Ignanou, va voir mon profil. Eh, nous, on est Tchenyata. Moune est Tchenyata. Et Tchekahinde. Douli, allez. Il douli, la vérité. Ni douli, la vérité.
Non, franchement, tu es On dirait qu'on t'a lavé avec lait. Papa. Aïe, ni est-ce faut ni mami mané jolé ou mami. On a profil flequé. Ne clair la kabango de la nyembolo fa profil là. Aïe, douloulé, aïe, encore koukaï, quoi fait kaï, n'y a fait kaï. Oui, tu as des. Y'a pas de débat. Anki sera quand ira. Oui, tu as des. Ami procureur faux, procureur ça va vous la yelle la life. Agora Candro, aí só vai aí finanda. Alors, merci beaucoup hein, pour tout ce que tu fais pour nous les Douili. Merci. Franchement, merci beaucoup à toi aussi. Ok. Uti gulo. Ni ma article jenge doro uti gulo. Ne ma dala ibe gulo ne. Vraiment merci beaucoup kaka. Vraiment il fana nyanyo mani dande. Eh yoro jumangade. Na Burkina Faso mais ne Luxembourg. Ay Dubai, o kuma na Burkina Faso yo. Depuis les live sigi damna ne ma dele ka Burkina Faso ti ya folo. O kuma na Burkina Faso muso bere tekanya. Voilà ça. Ay do mega kuma série de la de. O be guli fanu de do ba o be jumani. Do guli fanu le. Sinon ni Burkina Faso mais artiste appelé. Do guli fanu le. Ni ne dabali bande o dungo ne Burkina Faso ne mana Burkina Faso Burkina Faso ta pele tekanya. Non ko kuma Burkina Faso muso bere tekanya. Do guli fanu bere tekanya. Ne yɛrɛ bɛna Aruna wele m'a fɔ Aruna k'an dɛmɛ Burkina Faso. Papa no Burkina Faso franchement Burkina Faso duguli fanu aw cɛ ka ɲi ne ma deli ka dugu ta yan fɔlɔ a bɛɛ franchement merci beaucoup. Ok, bye bye. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina. Merci beaucoup. Ouais ɲaɲumani ça va ka di jɔni ɲa juguni de b'aw bɛ ɲaɲumani. Alu ali ni ene bara ko ne ɲaɲuman ne yo. Alu. Wuli fanu ni ker ka endro nyara be nya. Oui, tiens de. Wuli fanu be ker ka bo be place ba kono. Merci beaucoup. Alu ma ede be gara du wuli fanu bote sugu min doni la. Alu ni joli fale na de. Ogo ne jaima ya afle. Alu ikera ko manken de sisa ibse gi présenter France manken ya law. Merci beaucoup Mariam Bakaruna vraiment. Vraiment merci beaucoup. Merci beaucoup wallahi. Ala kan to ɲɔgɔn ye. Ya kanu minɛ I donna dugumiliya la I ye dugumili kɔrɔta yɛrɛ. Merci beaucoup. Wallahi ya kisi ko caman ba de ma I ye malo bɔ an na. Wallahi I ye malo bɔ an na. Aw ka jelimuso de ŋaniya ka ɲi sinon ne tɛ kɛ bɛɛ fɛ dɛ. Wallahi a ŋaniya ka ɲi Alu o de la hali ni I ka ɲi dɔɔni n'i donna kojugu la Ala yɛrɛ de b'i bɔ a la. Ça c'est vrai ça. Ala b'i bɔ a la ko mɔgɔ ɲuman ko n'a kɛra fali ye k'i kana yɛlɛ a kɔ kan k'a t'i mɛn faliya la. A tɛ mɛn faliya la o ye tiɲɛ ye. Wallahi Alu yɛrɛ ka ɲi I yɛrɛ ye den ɲuman ye I ŋaniya ka ɲi I diinɛ ka ɲi. Non aw fana ka ɲi dɛ wallahi n'aw ko I b'a kalama min ye aw ko diya ne ye yan. Depuis avant aw de tun bɛ ne filɛ ne b'aw ye filetiriw la.
vous êtes pas haineuse, vous êtes pas haineuse. O de y'aw ko diya. Alu entau feo, entau feo. Heni de t'aw dusu la o de y'aw ko diya. Entau feo, an lafiyalen de do. Parce que aw ma faniya in kɛ fadenya ye o, i n'a fɔ mɔgɔ faga ninnu. Wallahi fadenya tɛ Alu, i yɛrɛ y'o de faamu. Voilà, ne y'o de faamu, vous êtes pas aw gonflelen tɛ, aw tɛ ronfler, a fɛ ko dɔ bɛ ka ronfler dɛ. Mais Alu ni bi ja i bɛ gonfler cogo di? Ni bi ja Alu ja yɛrɛ de Alu. Amatu Mariam ba ko wari amatu ko kan ni torolen do an cɛ fɛ kam tan ta juru sara wali mɔgɔ la. Amatu Mariam ba ko an ni torolen do kan tɛ den ɲuman fɛ. Ngeta kɛ di sonikɛ ne? Non, je ne suis pas soniqué. Ah, idu nyala ini maragaw bolo no. Mɔgɔ caman. Ay ko dogo ko Alu ko mun ebe muso cɛ ɲuman bɛɛ kɛ maragaw ye. Ngo te ngo mɔgɔ b'i ba yɛrɛ la. Ne tɛ kɛ ma yɛrɛ ma jugu yɛrɛ fo ka diɲɛ wuli. Maraki yɛrɛ ma jugu ye. Alu marakaw yɛrɛ de kɛ. Ngo ni ne marakaden ka ko jugu kɛ ne ɲɛji de bɛ bɔ. Ne ni marakaw ye sigi kɛ o. Ne ni marakaw ye sigi. Tellement marakaw ka ɲi. I ni maraka bɛ san 10 kɛ sigi la a tɛ don gasi la. Vraiment Alu, merci beaucoup pour Mariam Ba. Ne yɛrɛ fana ye fan de ye mais anw ye fan minnu ye i b'a dɔn anw ye fan bɔlen anw fana kun kasilen de don anw tɛ se ka bɔ an bɛ siran. Mais comme a bɔra a la sisan n bɛ to ka don i ka live kɔnɔ k'i fo ne b'i suit yɛrɛ de Alu. I bɛ tila ka na an bɛ baro kɛ dɔrɔn c'est tout. Ni Ala sɔnna a ma. N'i y'a ye dɔ minɛ dɔrɔn an bɛ maraba kan dɔrɔn i b'i ka demande dɔn n'an tɛ maa min ka dɔ minɛ i bɛ to duguma filɛ la. Voilà n tɔgɔ jate minɛ i y'a mɛn. Wa an ye retour ta o la. Vraiment j'aime beaucoup Mamou. Mamou tɛ ne yelen don a tɛ n fɔ mais la fille là elle me plaît beaucoup. Ni ne y'a ye n bɛ nisɔndiya de. Maraba ka ɲi trop maraba. Mariam kama ne den dɔ tɔgɔ Mariam den ka di n ye ni n den bɛɛ ye. Wallahi den ka di n ye ni n den bɛɛ ye. Merci d'avoir. Tellement den ka di n ye Mariam ba tɔgɔ kama fo mɔgɔw ko n bɛ ka den tiɲɛ. Allahu Akbar. Wallahi Alu. Naturellement a ka di ne yɛrɛ de ni ne bɛ kɛlɛ de kɛ a ka kuma yɛrɛ a fitini tɛ se ka fɔ n tulo la juguman na fiyewu. Wallahi. Allahu Akbar. N'a yɔrɔ man jan ne a bɛ quartier min na n b'o la n ma deli ka s'a ka so mais ni de y'a minɛ trop. O tɛ diya wa e tɛ ɲɛ ɲuman ye n'i ma kɛ maa muso i bɛ kɛ jɔn fɛ. A banna dɛ Alu. Alu ni dabaliya b'an bɛ ne na ne taara wolomuso bɛ se ka kɛ cogo min ko Mamu ɲɔgɔn den k'i bɛ ba la n ko in kamanagan de bɛ ne minɛ. Bon ne yɛrɛ surtout musow de b'a juguya la minɛ o de bɛ ka ne dabali. Mais Alu muso ninnu mun de b'u kɛra place la de. Bon ne bɛ se k'a ɲɛf'i n'a ma k'i ma baasi ya. Walayi a ɲɛfɔ n ye je vais comprendre. I b'a kalama n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna bi. Ko muso n'a cɛ ka ɲi. I b'a fitinin hali npogotigininw na hali jama la ale de bɛ sɛgɛn. A bɛ sɛgɛn. Parce que o ye mun ye. Ŋana tɛ ŋana fɛ o. Ŋana tɛ ŋana fɛ dɛ. Parce que n'i ye Mamu ye tan n'i y'a kɛcogo ye tan u b'a fɔ tan hali n'a yɛlɛla tantɔ u b'a fɔ ko komi i cɛ ka ɲi o de la i bɛ k'i waso na anw ye. Walahi. N'i y'a jateminɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ Maraba contour la tantɔ ɲada jugunin ninnu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ani sinamusotigi ninnu ani clé de la guerre mɔgɔ ninnu. Olu bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan dɔ bɛ yen tantɔ a sinamuso kelen dɔ ka pogo don a la o ye ɲaɲumanin de ye. A banna dɛ. O fana b'a fɔ ko Maraba de ye nɔ don. O bɛ se ka Mamu ta ka t'o bila sinamuso place la. Voilà a bɛ n'i sigi live kɔrɔ o y'a sɔrɔ a sinamuso y'a cɛ minɛ a la tantɔ dilan kan kɛnɛmana la fɛn bɛɛ kan parce que i b'a kalama sinamusotigi don musomanin yɔrɔ aw wesi ninnu filɛ tantɔ n'i y'u ta sinamusoya la olu ɲɛ jalen de don. A banna dɛ. Et puis n'i bɛ porte da la u b'i boli k'i kunbɛn ka bijou d'i ma tantɔ ɲajugunin ninnu fana olu dagala samalen de don tantɔ muso fan kelen tɛ Kidali fan kelen tɛ Nord la. Alu sabali sa. Ayi ko n k'u décor n bɛna Mamu juguw de décor tigɛ minɛ. Bon olu fana sen b'a la dɔ fana bɛ yen o kan sinamuso sisan o ye Maraba fani ye. A kan sinamuso bɛ se pareli la fini b'a minɛ a forme ka ɲi du kɔnɔna na n'a bɔra du kɔnɔ bɛɛ b'a fɔ i ma di ɲɛnaba i ma di cɛ ka ɲi bi awa minnu tɛ se ka o pareli ɲɔgɔnna kɛ dɛ olu fana mana live dɔw ye dɔrɔn u bɛ taa yɛlɛ a kɔ ka Maraba bilen kosɛbɛ.
maramba tige cogo ni muso si tige cogo ye kele ne be duba do de ona ite hera soro sina muso ya kono awa ni be teri har ni be ferege yoro de la su corona maramba tige cogo kan aka chenya be muso bolo muso te hera soro jian kono u bolo ko ite tanto de ala ya ki ayere mi fode ako ala ya ale ke denyumani ka ke den saramani aya yere ay ko banga ba ni tara o dongili la medora ya be foye o de kera bolo ko suno foite o dorondero ni maramba kun kera mo goche ju yere mbalma muso wallahi bla kirin wo yo kun te kawo wala kun te gala alute maramba ga problème ye mi dora che kan de doro se tu en suno ama foike mo sila aga chenya doronde ama fenya mo wala de ba be alu bara awo alu Mariam mo sugu nu dolo sugu do de bula ke nya jugu ni nya jugu ti se ka dolo une lumière supporter yele sugu do de bula no o yele ndarara maden jugu ka doro ibaya bi yere atiketa do ati fota do donc abeta do sa ka mo waro nyini ga fara yere ka kubina atigi mango ya ala tla ka do fara atigi ka mandia de ka mamu yo mo de mo dolo sugu man sugu do de énergie positive sugu do de ba atigi entourage la ali ni gere la mamu na ibe ke fe ali ni gere la wa mo ko jutse ka gere ala de no ni gere la do re bi yere ta awo mo ko jutse ka gere la mo ko be yere de ala ba diun da yere de ani bobo maramba frafle anga tiare fanga ta réalité la sambe ta télé réalité la meta ka barala bo anga tiare fo ne balmamso awa artiste be se dongili dala yere de alu dongili da ko ni kuma to isa mambe ko wara de ke dongili da jine de balaw e ma techno mo ko ga do na programme nya nyaye abora doro ku ba korbo ngai challenge bo techno la un coup allo challenge tigara ay dande pari salamu alaikum nya jugula Dani mbla e garambala quoi Dani salamu alaikum nanta fa quoi Dani salamu alaikum wa alaikum salam Dani na ni gar la so ma dai allo vai ankulo bila izo dana kaya ego mu ko mo ani garla ilu ani ni gar la so ma dai na gardu tiate aveva kulenge de kife sino kaya me samara do sisa me samara do aveva kulenge de kife andi o fo me samara do ne ado kulenge de la allo ibara male era ka ko fle quoi ha ko para Morgan dani restaurant male nya quoi depuis kuna chini fo sisa ne ka téléphone ta ka jo quoi vocalu ni appelu ni ma téléphone ta ka jo dugulu yere ko ki ga boko ona de ay no duguli tan duguli o allo male on ko le dani ma ko ne dani be banini ke o ga tu tabana allo ne banin dabla hali nenni bila al ne be nenni yere ke hali ni mo do fon jabe tige nenni gasan quoi allo ne o fena bla quoi allo mo ko gambani ni on ni dara to li ni ko mo fena dabla otra o be fenga mu de ke sisani do mo we nenni kan do ya ni dara o ni ko boko ma rezo boala ndara o be fenga min ke bo ko mi ni rezo nyo fena boala sisa doni alu ko to be duguma mbolo di quoi vana de komi mo ko be bale ni ko nga bale ndabla ko nga bale ndabla nyo dabla kan ni ndabla même ko kelente ni ngente fo ke jomene ni na no jomene ko le ben ni nge no mais alu sampere ne re te ngana quoi ne re mo don quoi Allahu Akbar alu maro français de be dumi do buna arama deuna wallahi billahi Europe français rete français te dimi do mogola ne fe ne dusu bora j'ai pas besoin de français ne ma de te meri foi la quoi français te dimi do mogola mogo ye balia de be dimi do buna arama de la quoi bana de voilà mogo ye balia
On avait 10 000 euros là. Mais, Oumou Sandi, non, arrête ça. Qui kana foyi dabila a fɔra k'i kana foyi dabila k'i kana u to yen a bɛ ka o de fɔ a internet non n ka ko bɛ duguma quoi n bɛ duguma quoi tile fila na aw bɛna résultat dɔ mɛ o dani tɛ yan i kɔni tɛ ne ba neni k'i sigi jamana in kɔnɔ yan ne tɛ mɔgɔ ba neni wa maa tɛ ne ba neni k'i sigi i kɛra cɛ i kɛra muso ye n y'o kɔn quoi mais aw t'a ye réseau kan fɔ n'u nana fɔ réseau kan u bɛna fɔ réseau kan de. Bon, en fait, Dani ne tɛ ka min faamuya dɛ e Dani filɛ i b'i ka politique ko la i tɛ se mɔgɔ ma en fait i b'i ka kɛlɛ personnel dɔ des années mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ tantɔ u tɛ ko min ne kɔni ka kɛlɛ tɛ ko ko ye ne tɛ n da don o la ne bɛ n jɔ de karisa ka se hali ni bɛɛ ko ko karisa ye balawu mɔgɔ de n'a ma tɛmɛ i man ko a ka se a tigi ma i b'i jɔ fɔlɔ a ka se i ma fɔlɔ wari mana diya i ye cogo cogo a t'i yɛrɛ ni fɛ parce que i bɛ ko dɔw daminɛ i t'a dɔn a bɛ bila yɔrɔ min na a bɛ dan yɔrɔ min na i t'a dɔn. Alu. Ouais. N bɛna min f'i ye dɛ. A ma fɔ yen nɔ ko ka 2000 euros di ko ka 2000 euros di yan. N y'a sɛbɛnlen. Ko ka 2000 euros di ko ka ne bugɔ. Wa ne ta tɛ 2000 euros ne ta ye garatu ye o wa ne ta ye garatu ye quoi. Wa olu bɛ lamagali kɛ quoi. Comme ne kun y'a ko kɛ mais n bɛ lamagali kɛ réseau tɛ quoi 2000 euros tɛ yan mais ne de bɛ lamagali kɛ wa n kalila ali kuran la n bɛ lamagali kɛ i bɛna résultat ye tile fila na n bɛ lamagali kɛ quoi. Ayi n tɛ réseau tɛ foyi mais n bɛ lamagali kɛ. Non i ma deli ka kuma fɔ fɔlɔ n'a ma kɛ. Ayi n bɛ alu cancani quoi o ye muso ni muso ye cancani. Muso ani muso. Allahu Akbar. Muso ni muso cancani alu i b'a dɔn ko muso ni muso quoi cancani tile fila na i bɛna ye quoi. Fɔ ni dɔ ma bɔ a ka da fɛ quoi. Abina siro falen dɛ. N kalila ali ko a ma ko 2000 euros ko ani cancan. Dɔ bɛ sɔn k'a ka domicile falen dɛ. Mais muso ni muso quoi ne tɛ dɛ muso ni muso. O de ka wala mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko Dani ko Dani tɛ muso bugɔ fo ka diya wuli aw tɛ da. Ne bɛ muso bugɔ danga de bɛ ne quoi. O kumana danga de b'a quoi. Ne bɛ se ka bɔ dakɔrɔ mais muso ni muso. I b'a fɔ i terikɛ dɔ de ye sa o ka wele k'a fɔ a ye k'a ka 2000 euros d'ale ma i b'i ka wari bila poche kɔnɔ dɔrɔn i b'i ka wari bila poche kɔnɔ dɔrɔn. Wallahi. Wala Morgan an yɛrɛ kun tɛ baw kala sinon an kun b'a wele ko 2000 euros ta kɛ. Non comme mɔgɔ t'ale bolo ka ne cancan mais ne mɔgɔ t'ale bolo cɛ t'ale bolo ka ne cancan mais muso bɛ ne bolo ka cancan kalila ali kuran la i bɛna ye alu. Inchallah ni Ala sɔnna a bɛ kɛ. Awɔ muso cɛ t'ale bolo f'ale ye 2000 euros bila mais ne ta ye fu de mais muso bɛ ne bolo quoi. Mais Dani t'a dɔn ne ye min faamuya nin ko in na. I b'a kalama ko anw ka ex kɔrɔ in b'i fɛ yɛrɛ yɛrɛ de ya. Alu fɛ ko kuma in dabila sa alu ye sɛgɛ bɛ ne dɔn yɛrɛ. Ne sɛgɛ bɛ ne dɔn yɛrɛ. Dani nin to in ka kuma bɛ n bɛna ɲɛf'i ɲɛna. Dani e bɛ min kɛ mɔgɔ la ka mɔgɔ ignorer e yɛrɛ b'a dɔn e ka di mɔgɔ ye e sina ka o ignorer tantɔ k'o bila Dani o ka jugu dɛ. Musow ka fɛ tɛ ban dɛ Dani hali kaburu kɔnɔ. Alu ne m'a f'i ye ko muso ni muso wa. Ne Dani ne m'a fɔ ko muso ni muso wa. I b'i sigi i b'a lajɛ kɛ. O de ye muso ni muso ye. Ayi i t'a video ye i t'a tigɛlen i t'a foyi ye i t'a video i tɛ foyi ye. A tɛ filmer yan. Ayi filmer t'a la. O kumana anw nafigiw bɛ o décortiquer cogo di. Filmer kɔni t'a la. Filmer t'a la muso ni muso. Ayiwa bon ko muso minnu bɛ baara n'a ye réseau kan nɛni na k'aw k'a dabila. Dabaya tɛ dɛ. Alu dabaya tɛ dɛ. Alu dabaya tɛ foyi tɛ muso ni muso quoi ne de y'a f'i ɲɛna quoi. O ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de parce que muso bileman ninnu y'an sɛgɛn yɛrɛ yɛrɛ dɛ.
muso ni muso ugu chancha yɛrɛ de u ka bɔ an da la ka tigitogo in to an kunkolo kɛ suma la puranda la mais Dani e tɛ musokɔrɔba dɔ ta to musokɔrɔba min bɛ se ka musokɔrɔba dɔ bɔgɔ e t'o dɔn dɛ Bala Dembe sa Bala Dembe de Bala Dembe ne ta tɛ malien muso ne ta tɛ voilà ne ko n ko muso ni muso dɔrɔn a banna Morgane e tɛ musokɔrɔba dɔn dɛ musokɔrɔba min bɛ se ka musokɔrɔba bɔgɔ e t'o dɔn dɛ Dani kun y'a 2000 € bili kun 2000 € di mɔgɔw ma i kun bɛ dɔw bila dɔrɔn ka wele k'a fɔ n filɛ a filɛ ka porte dala de a kun bɛ 2000 € ci o ma dɔrɔn i kun bɛ wari bili poche kɔnɔ Dani a ye nin ɲɔgɔnna kɛ ne la o a ye ne tɛ wele i bɛ Morgane kɛ yɔrɔ da o ko awɔ k'a bɛ 1000 € ci o ma ne ko n ka cɛ n'a y'a ci ma quoi i ka 200 € di ne ma i ka 800 € bili kun k'i kalaya fa su la c'est un vendredi ko samedi k'a bɛ wari caman hali sini o samedi ma se ouais a kɛra 1000 € k'a b'a di ne kuma jeli ma ka dun Morgane e ma fɛn dɔ de faamu sa n b'i wɔrɔ dɔn a donna ta a bɔra ta Morgane ne ni Dani ko ten n ko ne Dani tɛ ɲini cɛ fɛ mari cɛ tɛ ne ɲini musokɔrɔba in b'a dɔn cɔ an sɔgɔma maraka sɔrɔ grand frère Dani wa maraka ko bɛ di kan jumɛn bɛ i b'a kan Dani n'i y'a ye dɔrɔn i bɛ n wele ka jɔn muso wa n'i ka krokodil ye dɔrɔn i bɛ n wele k'a ye wa ne ko ye o yeli ma filiba de bɛ ne ko n ko muso ni muso ne de bɛna muso ni muso ne b'a yira bɛɛ la muso ni muso wa mais da u yɛrɛ de b'u sigi k'a fɔ ko muso dɔw nana n bugɔ muso dɔw ye n ka tan quoi u yɛrɛ de bɛna fɔ ta filimeli t'a la foyi t'a la i bɛna ye quoi ni n b'a kɛ n'i t'a kɛ i bɛna ye quoi o bɛ kɛ ma tigɛ i la Allahu Akbar i bɛna mɛn quoi a belebele olu b'a fɔ ko ka 2000 € di yan ne ta ye gratuit tiɲɛna wari di bɔra duguba yɔrɔ la fo ka n'a bila réseau kan tafu gratuit wallahi bila haranga mɔgɔw tɛ se k'u ka politiki kɛ hɛrɛ la tan dɔ ni ye kolokolo ko y'an dala k'o tɛ taa maa yɛrɛ ma cogo cogo i bɛ k'i yɛrɛ ma jugu ye tan ne ko n ta banna la ne de ko mɔgɔw ye ne ka tile bila na video réseau sanfɛ kosɛbɛ mouvementé mɔgɔ caman nana kuma n fɛ n ko problème t'a la n ko n bɛ dimi bɔ malien muso bɛɛ lajɛlen na ka dimi bɔ ivoirien muso bɛɛ lajɛlen na muso ani muso bilahi muso ni muso n kalila ale kuranɛ la muso ani muso wallahi muso ni muso fa ka taa imura kɛ imura fana awɔ imura b'i ka da fɛ mais Morgane a t'o deminɛ normalement a si tɛmɛna o la o Morgane ma b'i ka da fɛ quoi wa i bɛ bɔ i ka da fɛ parce que ni kɔngɔ tɛn'i faga ye i b'a kalama n ko bɛ Iber de kɛ Dani i bɛ Iber tigiw fana contrôler dɛ k'u ka ka taa ka f'i ɲɛna ko wayi ko filmeli b'a la ko wayi ko karisa an bɛ yan o t'a la dɛ n'an taara ni 2 heures kɛra 3 heures kɛra i ma ye an na segin an na soli ka na n jɔ tuguni muso ni muso Dani ka di ka sartesi fo sanfɛ dɛ sinon a b'a heure dɔn dɛ alu ma nɔgɔn dɛ mais tiɲɛ de tɛ n'i y'a fɔ ko sɔgɔmada fɛ t'a dɔn k'u bɛ bɔ wula fɛ de t'a dɔn u kariyalen don ka mɔgɔ wɛrɛ ne bɛ taa dɔn mɔgɔ bɛ se ka bɔ réseau kan ka kumaba fɔ et puis a kɛwale t'i la quoi voilà maraka réseau problème o de kama réseau fɛ e ma ne tɛ kuma mɔgɔ fɛ yan parce que o de réseau problème ye quoi parce que i bɛna ne la dimi ne bɛna fɔ k'an ka ɲɔgɔn ye an tɛna ɲɔgɔn ye ne bɛna fɔ an ka ko dɔ kɛ i tɛna na sɔn donc olu ko ninnu man di ne ye quoi o de kama souvent i b'i da minɛ quoi ne t'o la quoi
Wallahi Dani kana déplacer parce qu'il Valérie Raboni Kosmo wallahi. Non, alors n'était au national. Dani a déplacement minke odona Dani a déplacement minke no fusara de parce que atiba abikla ka galon tige ka filmer ke ko jole me ya yoro la Dani dun tara de ampeya e ka video tige ampeya e abikla ka boka galon tige ko ie eri diano ka vocali blala ki eri dia mai Dani dun tara ka kla ka vocali blala ampeya me do orboa ena sigi mɔgɔw bane na réseau ka mana kuma ni galon jugula mɔgɔ la cɛkisɛ ti ne muso ɲɔgɔn ka rendez-vous ɲɛma peut-être ça ni mɔgɔ ba ni fɛn la réseau ka kisɛ to ka jabala sa mɔgɔ b'an bila réseau rendez-vous ɲɛma quoi wallahi billahi ni rendez-vous ɲɛma sufɛ ne bolo kurulen de bɛ si fo ka Maraka i bɛ France ni heure na bon ale bɛ France Mon problème c'est quoi? Nous l'inflé garano à la où y'a fort crocodile boreka un sort. Wallahi armadere fait assis kuma bafola. A paniquer arrêt. C'est Sirana qui s'est daga jabala. Non. Sɔrɔ de y'a ni mɔgɔ wɛrɛ su tɛ tile tɛ live ti kɔ tigɛ baara taga yɛrɛ tɛ kɛ mais depuis Dani ye depuis lancé ne bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna quoi ko Lasana Jara ni mɔgɔw kun b'a fɔ ni mɔgɔw bɛna fɔ de ko Robo bɛ ne ba nin ko Robo bɛ ne ne b'a fɔ ko a ye taa vidéo ta ka na parce que moi je suis comme ça Dalou quoi ne t'a vidéo ye quoi. Mais kunu yɛrɛ de ne tɛmɛtɔ la ne sigilen tora gardien la café la ne bɛ Orobo ka vidéo la ne photo tigɛlen min ka bila a kɔrɔ quoi ne ye vidéo in k'a la ka lamɛn ne b'a la baga ne ba de n ko mɔgɔw ye min fɔ ne ye tiɲɛ mais o y'a sɔrɔ ne de bɛ ka Orobo ɲini est-ce que ne m'o fɔ réseau sanfɛ dɛ ne taara fɔ u ye adresse dɔ di ne ma ne taara fɔ siɲɛ 3 ɲɔgɔn ka tila ka adresse dɔ di ne ma 94 ko Orobo ka baara yɔrɔ bɛ yen ne taara fɔ yen. Bonjour. 95. Ne tigɛ ka taa fɔ ye mais comme ne y'a ye ne ba nini bon olu fɛn ninnu man ne parce que ne tɛ ba nini kɔnɔ quoi ne yɛrɛ tɛ nin ɲɛ tɛ ba nini kɛ donc fɛn ninnu moi j'aime pas quoi i m'a fɔ moi j'aime pas parce que nin ninnu tɛ ne ka vie nin ninnu man ne n t'a fɛ bilen quoi c'est pas question ti se n y'a kɛ ka tɛmɛ quoi n y'a kɛ n bɛ se a la fɛn bɛɛ lajɛlen mais j'aime plus quoi o de ka ala yɛrɛ i m'a fɔ moi donc fɛn dɔ bɛ i tɛ se ka na baga e tɛ se ka na ne ba e ma ne ye e tɛ ne dɔn e tɛ se ka i jɔ réseau kɔfɛ ka ne ba nini c'est pas possible. ani tɛ ɲɔgɔn na foyi a ma si ma. e bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔ souvent ni ye miiri a la. Salam alaikum aw bɛɛ ni sɔgɔma. awa ni sɔgɔma ça va. ça va Alou. alhamdulilayi. Hakɛ to dɛ n bɛ fɛ ka talaku dɔɔni kɛ Dani ye quoi. ok d'accord kuma b'i bolo. Dani. Dani i b'a dɔn ko duwawu ni barika de b'i bɔ fɛn bɛɛ ni Ala ni kira cɛ Dani ye cɛ de ye. kɔn. Wa Dani i donna diɲɛ fɛn o fɛn na depuis an y'i dɔn réseau kan depuis Facebook foli yan. Dani ko da ma tu i la. non. ayi. ko Lasana Jara ne tɛ e dɔn dɛ n t'a dɔn mɔgɔ min b'a dɔn. Dani ko da ma tu i la. I donna kɛlɛ o kɛlɛ la bilahi kunna wololen de bɔra diɲɛ bɛɛ ɲɛna. diɲɛ bɛɛ ɲɛna Mali bɛɛ ɲɛna. Dani ye kamalen wɔɔrɔ de Dani kamalen wɔɔrɔ y'a kumakan de ye. Dani kamalen wɔɔrɔ y'a da de ye. Cɛya ye kɛwale de ye. Dani ye cɛ ye wa cɛya kɛwale a b'i la. Dani ye duwawu den ye barika den ye. Dani i fa n'i ba den ye disi gosi wa maliyɛn bɛɛ y'a disi gosi ni Dani. Dani i ka di diɲɛ an bɛ don min na ko bi diɲɛ ka di ye o tɛ bi ko yɛrɛ o ma daminɛ kɔsani la o ma daminɛ bi yɛrɛ o daminɛ la depuis kunu na sini. Awɔ depuis 2019 ma se
beko ko Dani de Paris waliju duode bargade adona atemera sira sira fa ay pogo do anyona obela awo et puis fɛn o k'i tɛ se ka taa suranyare la i tagara ala i ta i ɲuman segin bɛɛna hali kala min wagasi a bɛ fɔ de ma ko duwawu den i t'i ka duwawudenya dɔn f'i ka don kobilenw kɔnɔna la o ye tiɲɛ a bɛ ala ni kira cɛ f'i ka don kobilenw kɔnɔna de la Dani Moriba Yasa kan ka fɔ i ye o ye tiɲɛ Dani Moriba Yasa kan ka fɔ i ye e Dani ne t'i dɔn i tɛ n dɔn dɛ mais ni te nga konti yɛrɛ ni nga konti yɛrɛ be alu be nga konti yɛrɛ dɔn awo to yɛrɛ bola mais ni nga konti yɛrɛ e ni parce que n tɛ fɛ ka taa gulo kan fa ni kan ba ni mais malien den bɛɛ ɲɛ bɛ ci la malien bɛɛ b'a dɔn a fɔ ko Dani barika duwawu b'i kɔ fɛn bɛɛ ni ala ni kira cɛ duwawu ni barika tɛ da ye sa kɛwale de don ani yecogo tu es vraiment un homme. Ye Sunjata Keita Choué ya yira malien dembela kunu qui est Damozon bokolo ye awo abe fo de ma ko tia te kuma mugu ba yere ke wale doro ne do parce que chebe cheke be ko muso be musoro be to ko amna awo ko ni muso keme boga jo wallahi bilay bonne be do ba fara muso ente kuma yo ke wale doro ne do ye to ko kanye iye to ko kanya ipi mana do fɛn fɛnɛ ko laban bo do den baraka den de be ko laban Dani be ka fɛn fɛnɛ ya laban kuma ma da kelena ne kuma ko merci beaucoup kuma alsa ala ki kisi kala kan wagashi amina ya rabbi ala kan to jugu ga janfala amina ala kan to danga donga janfala amina ala kan to fuari don bolo amina Dani ibe mi ala fe alsa ere ba do ya rabbi ala ka no way ningui wallahi même ni ala fe way na folo ala ka na folo ndia na folo chama ba et puis na folo barkale na folo fuwale na folo bi bol de jardin be folo be merci beaucoup je vous aime bébé do mali bébé do na folo bena bolo Morgana ali shiri barni ba foka ma obe na folo la ko ala ka na folo dama ko waaw xana ci donc doro mete foi tambulu wa men na folo Dani ni ala na folo dima ka sanu dima na ma barga do la fu fala ki fu de do wallahi bilay ala na folo dima ala na folo dima ka sanu dima ka ni sutuale taw fu de ala man sutura la ambe fe ni jien so sigi kono yo sutura ni barga di anu wallahi ala man sutura al sala kan sutura amina Dani na fala ko ka million biri gatigi konte mali kono ifana be jata mo fere donc merci beaucoup et bonne journée à vous merci beaucoup ma sœur Sagamena quoi Sagamena voilà allo an cɛ dama to yan wa an cɛ dama to yan voilà aw bɛ to duguma ta aw bɛ taa poteli kɛ muso an cɛ dama to yan an bɛna décortiquer dɔw kɛ allo k'i sigi réseau sanfɛ ka mɔgɔw ba nini o ma se ma o ma foyi k'i la ko réseau do kan bɛɛ bɛ se ka kuma réseau sanfɛ mais i b'a dɔn il faut faire attention parce que dongili sujugu bɛ ka yala quoi o ye tiɲɛ dɛ a bɛɛ ni ala ni kira cɛ adamaden ne delila ka histoire dɔ fɔ ne ni cɛ dɔ dɔ bɛnna a tɔgɔ fila ka bɔ ka numéro bɛ n wali san an bɛ ɲɔgɔn wele yɛrɛ alu ne b'a nin dɛ a ne tun bɛ kɛlɛ la ni suko de tun bɛ kɛlɛ la wa a mɛnna depuis 2017 mais suko ye publication min kɛ k'a nini ka tila ka fɛngɛ publication b'a bolo hali sisan mais ne ye ɲɔgɔn ye don min na a y'a fɔ ne ɲɛna mais ne yɛrɛ ye jo tigɛ ne y'a tɛgɛ minɛ ne ko bon ko n'a sɔrɔ ni mun ye ne ye n ko ne ba kun ye sukolo ala barika la ne tɛ ala yɛrɛ barika la ne tɛ ja siko don quoi alu ne yɛrɛ ka ja mais a ka ja alu a kɔalen don mais o ko a da ye diɲɛ kɔnɔ wa gendarme kɔrɔ fɛnɛ gendarme don ka fara o kan quoi
gendarme do fana ka faraw kan alu ne yɛrɛ ye jo lajɛ a ye ne invité fɔ McDo yɛrɛ la ne ye jo lajɛ ne yɛrɛ ne ni taba mɔgɔw nɛni na i ka nɛni ta woloma dɛ o ye tiɲɛ de ye bɛɛ tɛ ni ma woloma dongo ni dɔ bɛ ɲɔgɔn kunna bɛn i yɛrɛ sigilen ta i ka kunkurunin maralen n'u bolo a ma ɲi dɛ a ma ɲi olu fana b'u sigi k'aw nɛni yan ka mɔgɔw ba nɛni fu quoi en plus ne cɛ ye réseau kan maa si tɛ cɛ ye réseau kan maa si tɛ musokisɛ ye réseau kan personne i da kana da ka bonya i kana da ka kata ne ɲɛnɛ i tɛ foyi ye réseau kan ne da ne bolo parce que ne ko k'e fɛn ye réseau kan ne bolo ne b'a f'i ye ko wayi bon réseau ka bɔ a la i filɛ ka dabaya min kɛ na kɛnɛ yɛrɛ face à face n'i ma se k'o kɛ walima i bɛ ka kɛ min na taa k'o yɛrɛ face à face n'i ma se ka k'o yɛrɛ réseau sanfɛ hali den san 5 min sigi réseau sanfɛ ka dɔ f'i ma donc olu a bɛ fɔ olu ma ko dabarabaya quoi ala kana kɛ dabaraba ye amina rabi ni ala b'an kɛ dabaraba ye a ka sɔrɔ dabarabaya fana kɛwale banna quoi ala a ye bɔ lini na dɔɔni sa ni ala b'an kɛ dabaraba ye a y'a sɔrɔ dabarabaya kɛwale ni banna mais k'i kɛ dabaraba ye sigilen nɔ la mais tile 2 na mina résultat di ma muso ni muso jamana in kɔnɔ yan quoi Allahu Akbar muso ni muso ko bɛ wa kabi ala ye ne da ne ma match perdu ne ka musomaninw fana ma match perdu quoi olu yɛrɛ t'a perdu diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ ayi ne ka musomaninw tɛ match perdu bilahi kabako alu ne kun tɛ fɛ ka na n'o fasi de ye quoi mais o tɛ réseau la ko ye quoi a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ne kun tɛ fɛ ka na n'o fasi de mais ne ka musomaninw ma deli ka match olu t'a perdu yɛrɛ wa hali se k'i da yɛlɛ olu ye tɛ taa ɲininkali yɛrɛ t'o la yɛrɛ i m'a faamu ayi ja kow bɛ na diya bon tile 2 na mina résultat di ma ne yɛrɛ de ye Daniel Sala musow bɛ ɲɔgɔn bun tɛ foyi tɛ b'a la alo maliyɛn musow t'olu ye sa olu tɛ maliyɛn muso ye mɔgɔ bɛ affaire kɛ ni maliyɛn muso ye ayi voilà alo tile 2 na mɔgɔ b'a traumatiser o ne ma fɛn fɔ ne de ko n ko mɔgɔ tɛna image filmeli t'o la foyi t'o la ne m'a fɔ ko musokɔrɔba ne ma mɔgɔ tɔgɔ f'i ɲɛna dɛ Morgan tile 2 na nkaw bɛna résultat ye ko muso ni muso ok an b'a lajɛ mais an ka n'u y'a bugu ka ɲadaniw mana funu kɛ n'an bolo ne ma dɔwɛrɛ f'i ye ne bɛ ko muso ni muso muso ni muso e b'a kuma n'u ye jɔn bugɔ n'u ye jɔn n ye mɔgɔ tɔgɔ f'i ye dɛ n bɛ ka fɔ ko réseau la ko tɛ fɛn min na ko muso ni muso muso ni muso n'o de f'i ɲɛna muso ni muso n ko muso ni muso n'o de f'i ɲɛna wa ka fɔ ko wayi ko muso ni muso b'a cɛ cɛ dɛ muso de bɛ taa ka muso dɔ gosi kuma o de awɔ muso ni muso cɛ tɛ dɛ muso de bɛ taa ka muso dɔ gosi nin don kelen fo ala mana nin don yira an na quoi bon ne ko n ko muso ni muso donc alu a b'aw sigi a b'o résultat lajɛ salamu aleykum ala ka tile yɛrɛ caya an kɔni presselen don an kɔni concentré an connectelen don Morgan an kɔni connectelen don Morgan bɛ bajuru t'a la suuro dɛ ne ɲɛ b'a la muso m'a fɔ de k'a jugu ko fɛn fɛn b'ale juguya la k'a bɛɛ ka bɔ ne ɲɛ b'a ka video la a bɛ k'a fɔ de ko ale bɛna Mariamba de ta n ko ayi Mariamba ma fɛn k'i la dɛ n ɲɛsin Dani ma Fimani bɛ Dani bɛ o de y'a ka kɛlɛ personnel b'aw ni ɲɔgɔn cɛ bi ko tɛ quoi kana taa Mariamba sen don aw ka kɛlɛ la Mariamba elle s'en fiche elle n'a rien à foutre ne tun bɛ o yɔrɔ de clarification kɛ quoi ayi non i tɛ jeliko kɛlɛ ye dɛ dun y'o de fɔ dɛ an b'o de fɔ wa jeliko kɛlɛ tɛ dɛ e de m'a fɔ k'i denw b'a bolo wa ko i ex de don wa du ci muso n'i b'a ɲini dɔrɔn ex de don alu musokɔrɔba in hinɛtɔ mɔgɔ tɛ quoi kana filɛ tan dɛ hinɛtɔ mɔgɔ tɛ ayi ne yɛrɛ dabali ne y'a ye de sɔrɔ t'a la dɛ a bɛ bɔlɔn fɛ tantɔ dɛ ne ko nin yɛrɛ kɔni n ko mun de na n ko est-ce que a b'a yɛrɛ bolo tellement que a ye min diya orobo yɛrɛ la quoi ale ni Dani ka kɛrɛfɛngɛ dɔ in ale sera k'a fɔ dɔrɔn ko ka bɔ Mariamba kama o de jara kun fɛ a bɛ taa fɔ orobo ye tuguni bɔ Dani filɛ ka bɔ ni sanfɛ orobo bɛ se Dani na hali ne Morgan yɛrɛ face à face ne ni orobo bila a bɛɛ ni ala n'a kira cɛ n bɛ orobo kɛ n sago ye i ma ye mais o de jara kun fɛ a bɛ ka taa mɔgɔw la bɔ quoi a ye fantôme dɔ la bɔ yan alu a ye 400 € ci ma Espagne o tun bɛ e mansa nɛni ka ne mansa nɛni ka mama la a mansa nɛni ka Dani mansa nɛni
ay 400 euro di oma kunju ale de kute fantum nu saraku launa ya kilitala wala ale de kume kasa basra ko bonne ne kama sanena ni ari même dani ale de kume bare de kasa pama 400 euro di oma ni de danga to ya iwa wardi mo ko wakati be ko boka do masaneni fugari ade do quelle personne ba ni dani che o ga Morgan igo ko ne kana do groupe mi ngono de ne kume groupe in kele ne ba kume kana ni o de ko la men parce que ku ye fendo de former tanto parce que ticket fere ko an te ticket fere là bon ticket de fere ni war demandi on dirait qu'ils ont demandé quelque chose ou ye fendo de demander en fait que il veut que bon ne rentre au de là non franchement non artistique là nous de là ne manani ko na tanto parce que moi j'ai pas besoin de ça Morgan alu ne mu ko na na fa ngo groupe ni mo ko ko to ko ngabe ta wolo jumane la soutien jene ni jene te don bala ngini na ya fo ita ka groupe ko tanto bo minum be sanfe olu te ka fam alu te be fede adona ta bor aw la ka tonu na aw ba kala ma mimbe duguma fen na bonon duguma kuma be se ka fo sanfe mbora jekulu koro kana bila sara u sera ka mundeke Morgan wa YouTube flege u sera ka 1 million de vues sora ila fi ale mbado ni alu ne rate ne rate na kinde ngel muso no ko are kunu mo do ba America kunu ne no ko me ko mala na fotige ngono ko o to moni mo ko no musa no u balo le ndo nguma bo maka parce que mu ko finye de so kan kwa Morgan ne re nyini ngali kere ne welelike nungo kuma no te ande sisam ite foi etu foi adamambe on pro adamambe on adamam kuluba Morgan si je me comprends nous kunga kare du ku ye pare ni farende ya subhanallah mo de kuma ke jama ba huye hayi aruna ya vadelike mo go fe wodona anele tametula ga video kona ko Morgani yele kana Morgan foni ya farama nere de Aruna ya ka kontu fara ka kontu do be ko noir et fierté malum fierté ou noir et fierté ka kontu kura ay kontu dem bla ko Aruna kele kala gangaba Aruna mbe gang e gana Aruna fleta to ni Aruna borangu be ta do ana hakili de ni nyoje ka ay ya fade luke adombe ubora kama woni min bora kama tukuni ko tigibe sigina yele parce que ne la ka video kono ay ya fade Morgan de depuis Aruna eneneni no ngo wallahi no de do na Aruna ka suna Aruna kuntene ne foka jiawli ima ko afrique mo de ni Aruna kunga dika temine ga me ngo ubi chegoro inde tara do ne Aruna ni nyoje ubi ago ko mo wele da abla ne reta la kwa mo de abla kwa de ka sama foi ko bon ina ibe ko kenela ba mbe dimi kwa me ne o don temena dron pour moi je m'en fous mo rankin tene boloka moi j'ai aucun rankin awane te bo Aruna ne re ku me yele la Aruna ka live ko ro wodo be ka ne bana ne tato ngo Aruna ko ka ga ni page e bere ta mo si te saka mo jomo ko de mo ko te ne du la de Aruna ko ka ga page ko jian bere ta do ay wo de fode awo kani Aruna ay che sisan che mo de mbay na fatala ka abe na fo ki fa ga du tira wal du jo kwa e be ga du ki mo ko me be ga fa du jo e fa ga du be ga wallahi bila Morgan an ku be ga yere fa an ku be ga yere ka yere ke ti Morgan iba kala ma nous sommes bêtes Morgan on est tellement bêtes palma ke be ti muso bolo palma muso bu bolo lu tu sigi ka pare ni fa ni mi ga on de o ke ama et puis del muso do ka kaler ko men ni de ko procureur adama kan nga fo de wallahi billahi ma de pe adama boro do tunna adama ta tu kan mu de ni nyana tro fo afa concert c'est le Portugal pour ce grand concert mais il paraît-il qu'après mes informations de muso do ka passeport adama bolo o ba juru ka giri Morgan Wale ça va? Otoe. Morgan ba kalama ni ma otoe ta do robeta fo passeport do la boss ça. Aywa. Wale ko me jogodi. Ko sona ni fo. Ma wale de ba article ni. Alu kebe ga ne nginya. Salam alaikum salam. Wale alaikum salam. Wale ko me jogodi. Wale amba ki ga explication de wale ko dimanche.
Maramba ta juma no ay segelo juma don do ala ne chela ko ya dunga fo sa ne chela ko ne cheo kadne fo dra dunga fo bonjour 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 ça va ne chela ko aka ko kaya alhamdulillah mbea ne ga bébé nous flani ya sa ne kerni la magale nous ne ga nyene maya ne ga jena tike ala je vous aime ça no wole iban fo ka so ga marga kan iba fo de ko kaw jam kom jam araw jam e ma ne jene sugo do dege marga kana toro shitala kadu ko gor tora ma kadu ko kibaru ne jene fagulende do anyina na marga kango kele de anyina marga kango kele okay salam alaikum duguli fanu bashite ko alumbe nyini nana maramba kanu babu yororo malla mali fo fa fe na be ka bi maramba fe ko be wolele do dimashi foi ma ko inchecheli chaya folo kera muye parce que awu mi fe ka surprise de ke mamu na ira ku ta kalama surprise da mamu akumi do aga volue akumi do lundi de choufe 23h ka do abe mardi ma le 23h ti mo kume wati abaso shukuru abeti se ka bo mamu ka ni fili nyana salu dawla fato de bi jelu musola ala jelu muso ni charmo che maramba ko ni ni ko ere sina ko maramba ka no aba fini don chuko do aba sabara don chuko do abi minenta chuko ere di do wallahi merci là-bas boss ça ala ay maramba tagara umura de la de maramba right ma ba ka fonyo ne ay sa jelo ka video fla de ako vendredi ay ngo iba kalma mimbe a Morgan nanganya fia maramba ka fanu prepare de ni ko info ko ubetaw ka artiste ko anana ka bo umura la ku be na ta qur'ane jigila u prepare de afo mais do kona kera kula de gede ya ye do de ka afisu la bo okay boss c'est ça merci Morokia merci okele c'est ça anya che ngamba bla jumana bo jumata la mami re kun sengane do beba do mam tara shuro ne re kun yara maka live du man su ngora di chokini ko mami tamake alikabala kala re kun da do mam bisikake kulu yere masega do wodo kono mamu do na be kono kako kana na kamade amasuno bo mamu kun sengane do ko jugu akunti saka ke jeudi anya bla jumana akuma bekera aluka live ka live yere bi an ya bla jumana abe juma fanana mam kunga ngata tekno mo fe anu lukunye fenke nyoy ka bita yi bona kun foranga fetin sigi ka beni mamuta eri abina koro anaka fonu na nyokon chabo c'est pour ça an ya bla bi vendredi muna troflen siningene ngamba ke bo vendredi fana affiche botolo abenani do fana ta botolo anti yede sama mandani anya jatemne o kana ni yede sama kana ni yede sama ni kuma chama yede zoka tuguni kulubale kangarda amina nyogon goshi ka do abina ni kuma sama bi yoro rantala parce que amina affiche bosto wi ala de go yanke tanto kuma msenfe ayantani boama toujours ni koko be do de biso doka yeli sa festranyete wala saka manga éviter o de ato anyeni ni njuma infana che akana ke mugonye kono kambi ka cheche ni ala ma jian koko latiga tisika ke jian koko be na do ma safe jian tige joni bi fefe ke ala ke me ka do de latige ni ko ki ba forcer iba sori ka herto forcer na ju ni dimanche ne ku ya do yi aye dondo fo ala kunti so do de mani di machine ku yanga do o de ato aye rendez-vous di duguli fani bi jien fa fe bomoko be kana nyogon soro mamu ka dala bashi bi na siri ala ni ko duma e koy a beti fo e rezo safi wala surprise mondial surprise bi jamana surprise be moko pau dobe tanto moko pau dobe tanto moko dobe tanto depuis ala ya uda amali ka kine ka o fana be kene kana nyina re obike alu obike oroni wala obike mena kuma do fawnya ado marambani noro do bora alikabala
marambari noro do bora Medina corona da tanto on be ka fo comme awakila on be galonde la ni ba fe ka noro ye tanto ki ka ta de ye ko ba il sera inya da noro inga e après ibeta marambari noro do bora Medina depuis maramba kunu ani maramba bite kele ko fo jamo ko frère ko ala me kelo iba kalama ni tara Medina tanto jurumu minnu bila tanto do ko ka bila ina fu comme safner parce que ni dossier acceptera farkolo de be changer maramba ka dossier acceptera Medina kira kata di alama ala e dossier u jabi la tanto ay sira da ele maramba ya tara bolo da kabaga ni tari tege da kabaga kasori ga dossier u ma report tanto itara ikoni obini ala de chain tanto kono sino iga dossier u ma tade fo dossier u de ka taflo ko lu terete folo ni e bado tanto ke ka dossier u jelendo munna ibe sira katika dossier u de ala kiraman kutigi Mohamed o kuma na kiri de be na kutigi Mohamed tia allo dossier ka grianga tanye nambe wajulu de lo mami ai bi e mami de bi ne haidara yambe wajulu de mami ko dossier ango bajulu mami ni ko dossier ka granga o blage neni nga wajulu kela Tidjane Koita eti Koita ou bien anya haidara de kadiye haidara de kadiya uta karma beniga al mami de do malla haidara de ko haidara anya haidara fanu no mala fay solo fanu ni meni haidara kadiya haidara demso kadnere de Nafisatu de kadnere de ndendo ko Nafisatu parce que mantaro mi haidara ko jaya il est tigret ate tamati tiana ba fobo abe jaye na ma jaye bo c'est ça parce que depuis we have for depuis 2000 ayat abe kuma kan kelende ka ama kuma kan kelen bla toujours moi j'aime quelqu'un comme ça quand il est tigre do wallahi haidara kan ama changer bon alu ne kera haidara ne bi ken Nafisatu parce que adem soni kadne toru adem so in cheka inde dawla bala iba kala ma ja o de la kera mamu femene ya adem so ni kadne de o fana ine ga aidara Nafisatu cheka inde nyaye aidara fe Nafisatu ni fe de kadne agate adengani to ko boli flemo juin fom iba mimbe komidiga iba awo lagare iga demandi kunte bajur samande kumel iba wo okay duguli fanu aya bla dimasila lagare seton demande anku be bajur samande ka viena ka jama viena ka duguli fanu présent vie kay wele bla duguli fani be ma mogo bi groupe kono ha ko manu bala de ko do bala anti se ko fo sa fe alu o manogo mais ni mo bi vie donc ye duguli fani ki bi groupe kono ay vie contacter ay na ami se jabu be de inviter le do alu amina aijo dugulu nyanyum ba aw deli ala yere de kama am baw do nyanyum nda am baw do civilisation de la ay aparika tade sigi chogo do aw be fini tan chogo do aw be sigi chogo do fauteuil mu chejika be ba beba da talon dona bamako chonoga plateau aluga plateau e chonoga plateau de anyaki teme ko gade natara kota levu meneka a nyuwere chogo doye alu maragamso ko kikata maragamso be retwa wole maragamso ika demasiya awa ga magamso ika demantia de na kata levu mene présent vie ika fuga mogo ye live plateau mondial do de bambole ko aluka plateau aluka grine wole ni ko voanyana na tara na ma ni sigi ko da lu bina de ko wole ayala de mena garum ay maramba sigi chogo la bay ay ni sigi chogo la yoro duguli fana aw nyabe sigi chogo ina de voilà maramba wallahi billahi ngo nu
Allah kuma mai jonga kuma kan ta ngana ta kuma kana ngana ta kuma do fo alu marambaga ni posi nyana de wal parce que ningo kombe ni mego kombe ndaro ni sigi choko ina sambe do gasila 600 alu sabara bumble ni mamu sena ta sabara fadu de la rat blo abi 1000 et quelques de ça fait euro niti demande a compte be privé de la net sera demandé chima ko aleta wole ka sebeni ke tanto de parce que des fuso ama demande ke on ne bi se ka mogota ama demande merci beaucoup wole ama demande ni sigi choko mi fle tanto muso pete sera ni sigi choko gede merci mena kuma kelen fa awnyana pi muso ku markaw ti sonu kunti ti serunta bana ati yagarunta bana yarandu logo yara lomo nunda pare lomo nunda ati muyane kangan sere gabe waso inanga konen ti konen gabe nga horeni maramba sigi choy mi fle tanto ibe mjeri muso kemeta ka sigi bamako kono tanto wala ibe formation ku kono tanto santa ou te sera formation ge gaba ala ou te se sa odo alu mi oyo esa alu ma igana ko karabasa ni ba do ite se tanto isembala sa yalo alu je fais benin de faire nyuma de la sa wallahi ndisa tu benin de faire jugu de la o bajuru ka gri mene be ta choko di baraka muso nya finya na iga demanti yaw wala ga sebeni ke tato da suribe sega bogota tato ne bi sega mogota alu ne bi mogota ro yo ne ba lo ni da igere ki ya ninde te a